Bini joué kalo kile duru samba fila ani mugan ani duuru DMS-TV cɛna muso oni ce oni ɲatuma a y'o bisimila DMS-TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ avion présidentiel la ale ni équipement militaire sanni ko procès min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 parquet ma olu kɔni y'a laɲini juge yɛrɛ kɔni fɛ ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni accusé don k'a fɔ ko a sen donna avion présidentiel la ale ni équipement militaire ko yuruguyurugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u b'a laɲini juge fɛ k'u ka peine gɛlɛnman yɛrɛ kɔni di o maa kofɔlen ma ko nka min yɛrɛ kɔni ye Mamadou Camara ye ni maa kofɔlen wagati min ko in kun bɛ kɛ ale kun ye Ibrahim Boubacar Keita n'ale ye Mali président o ka cabinet directeur yɛrɛ kɔni wagati min na ko nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ parquet ma olu kɔni b'a laɲini ko min yɛrɛ kɔni ye Mamadou Camara ye ko kiiri tigilama u ka o kɔni sen bɔ a la ka d'a kan u ma se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko Mamadou Camara ale kɔni y'a dabɔ a kama de ni ka nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ wale min nana kɛ sababu ye ni ka na ni yuruguyuruguba yɛrɛ de kɔni minɛn ninnu sanni ko kɔnɔna na. Furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale yɛrɛ kɔni bɔlen a ka visite la Russie jamana kɔnɔna na a ye interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana telesoba la interview min yɛrɛ kɔni senfɛ furancɛ fanga ɲɛmaa bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka capacité ka fara kosɛbɛ a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni Mali sigiɲɔgɔn jamanaw yɛrɛ kɔni bɔra a kalama k'a fɔ ko ni minɛn ninnu bɛ an bolo Mali bɛ kɛ menace ye o maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ko nka o minɛn ninnu yɛrɛ kɔni olu tɛ a kuma yɛrɛ kɔni cari u bɛ ko in yɛrɛ kɔni kɛ dogo la ka d'a kan ko kɛlɛkɛminɛn ninnu ye minɛ ye hali ni wari bɛ i bolo i tɛ se k'a san ko wari tɛ se ka kɛlɛkɛminɛn ninnu san foyi tɛ se k'a san fɛn kelen bɛ se k'a to maa bɛ se ka ni kɛlɛkɛminɛn ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ye jɛɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de ye i n'a fɔ jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 Tombouctou gouverneur ale kɔni bɛ laseli kɛ ko ka sanga ni Tombouctou région yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni fusayali ye k'o kɛ bɛ sababu yɛrɛ kɔni ni olu bɛna décision yɛrɛ kɔni ta couvre-feu bɛ Tombouctou jamana kɔnɔna na kabini san 2023 ka dɔ bɔ ni couvre-feu kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ko sisan Tombouctou couvre-feu ale kɔni b'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 de la ni ka taa ban sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 de la. Alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 baki min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka baki feuille ninnu yɛrɛ kɔni corriger olu ye laselikan don kɔfɔlen na k'olu kɔni bɛna feuille corriger ninnu jɔ ka d'a kan ko kabini olu ye feuille corriger baara ninnu yɛrɛ kɔni daminɛ ni o daminɛna tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 ko kabini o don fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wari min yɛrɛ kɔni kun kan ka di olu ma u ka baarako hukumu kɔnɔna na ko o ma di olu ma wari de kɔnɔna olu bɛ feuille corriger jɔ fo ka taa fɔ ni Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ka wari d'u ma tuma min na an ka Mali citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka CFA wari miliyɔn 1 ani 30 yɛrɛ de kɔni dalajɛ ka u di an ka Mali état major ma k'o kɛ jugɔrɔma dɔ ye ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa min yɛrɛ kɔni ka nin wari di in kɛra alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 o kɔni y'a di état major yɛrɛ de kɔni ka yɔrɔ la. Alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 Vladimir Poutine ni ale Russie jamana ɲɛmaa ani Donald Trump n'o États-Unis jamana ɲɛmaa ye téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛna jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kan u ka kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na Donald Trump ale kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale ma ɲɛtaga foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko in na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Avion présidentiel ale ni équipement militaire procès comme yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Bamako cour d'assises spéciale la a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ kabini fɔ ni procès ko yɛrɛ kɔni bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma ko alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 o procès ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra ministère public ale bɛ fɛ peine min yɛrɛ kɔni ka di accusé ninnu ma
audience yɛrɛ kɔni kɛra o peine ninnu fɔli de la ni dun o wagatiw yɛrɛ kɔni selen procès ko yɛrɛ kɔni na o b'a yira k'a fɔ ko procès yɛrɛ kɔni sera a kuncɛmayɔrɔ de ma ministère public ka représentant ni o ye Kɔkɛ Kulibali ye ale kɔni ka laɲiniw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ an ka Mali juge maa minnu sen donnen bɛ avion présidentiel ale ni équipement militaire ko yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'u ye yuruguyurugu yɛrɛ kɔni kɛ k'a b'a laɲini juge yɛrɛ kɔni fɛ u ka peine girimanw di ni maa ninnu ma u ka sariya boli u kan ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni o kana na nɔgɔya foyi don ko in na ka d'a kan ko affaire ko in yɛrɛ kɔnɔna yuruguyurugu délinquance économique et financière foroba nafolow suɲɛni ko o caman yɛrɛ de kɔni kɛra ni affaire ko fila kɔnɔna na o affaire ko fila nin yɛrɛ kɔni ye jumɛn o ye avion présidentiel ale ni équipement militaire contrat sanni ko yɛrɛ de kɔni ye Kɔkɛ Kulibali ka laɲiniw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a laɲini an ka Mali juge yɛrɛ kɔni fɛ ko Madame Bɔre Filisi Sogo général de brigade Mustapha Darabo ale ni colonel major No Dabitao k'a b'a laɲini juge yɛrɛ kɔni fɛ ni maa ninnu accusé don fɛn min na o ka to o ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko infraction ta mɛ ni ka nin maa ninnu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ni o ye yuruguyurugu fo usage de faux foroba nafolo suɲɛni k'a b'a laɲini an ka Mali juge yɛrɛ kɔni fɛ u ka nin infraction ko nin yɛrɛ kɔni to ni maa ninnu tɔgɔ la ko a b'a laɲini jugew fɛ fɛnɛ u ka dɔ fara maa saba ninnu ka infraction kan ni o ye escroquerie ale ni association des malfaiteurs ko maa saba ninnu accusé don fɛn mun na k'a b'a laɲini an ka jamana juge yɛrɛ kɔni fɛ u ka nin infraction fila ninnu fɛnɛ fara u ka infraction tɔ ninnu kan procureur Kulibali ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko avion présidentiel ale ni équipement militaire ko ni contrat yɛrɛ kɔni ye contrat yuruguyurugulen yɛrɛ de kɔni ye ko wa n'i y'a ta k'a lajɛ san namara yɛrɛ de kɔni ye ni contrat fila ninnu ye ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ibrahim Boubacar Keita ni o ye an ka Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ kɔni ye ko ka ale to fanga la san 2014 wagati k'an ka nin jamana ɲɛmaa ye a kɔni kun y'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'a bɛna san 2014 yɛrɛ kɔni kɛ san ye min kɔnɔna na a bɛ yuruguyurugu kɛlɛ ko nka o san kelen yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Ibrahim Boubacar Keita ale ni a ka gouvernement membre dɔw u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'u ta kɛ jamana ka nafolo suɲɛni dɔrɔn ye ko wa k'o t'a dɔrɔn ye maa ninnu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan wagati min ni ka jamana yɛrɛ kɔni ka nafolo suɲɛ k'u y'o kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni kun tɛ ten wa jamana ka lakanako lahalaya k'o fɛnɛ kun tɛ ten maa ninnu yɛrɛ kɔni ye o profiter nin wagati ni senfɛ ne ka tila ka foroba nafolow suɲɛ jamana kunna ka sɔrɔ jamana kun bɛ wari gɛlɛyaba de kɔnɔna na procureur ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'u ye profiter jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka danaya la ni ka waribaw bɔ jamana ka finitigiw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka o wari in bila u yɛrɛ kunna Kɔkɛ Kulibali ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko sefa wari miliyari 29 min yɛrɛ kɔni tunna parke ale kɔni bɛ taa o sefa wari miliyari 29 in ɲini hali n'a sɔrɔ a bɛ taa ɲini ala de ɲɛma a ka kɔrɔfɔ la ko ni procès in yɛrɛ kɔni kan ka kɛ sababu ye an bɛ fɛ ka Mali kura min yɛrɛ kɔni jɔ ka o jɔsenw jɔ jɔcogo ɲuman na ni an ka jamana kiiriko yɛrɛ kɔni tigɛli ye gɛlɛya kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔnɔna olu parke maaw u b'a wajibiya cour maaw yɛrɛ kɔni kan u ka nin accusé ninnu u k'u condamné cogo jugu yɛrɛ kɔnɔna walasa olu ka kɛ exemple ye tɔw kɔnɔna na cogo min ni a ko ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni ŋaniya bɛ maa min kɔnɔ ni ka kɛ don n'a nataw la e mana na ni maa min yɛrɛ kɔni ka condamnation ye o bɛ kɛ sababu ye ni e b'i ban ko in kɛli ma a parke maaw yɛrɛ kɔni u b'a laɲini ko poursuite min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Mahamadou Kamara yɛrɛ kɔni kan ni ale kun ye IBK ka cabinet directeur ye k'u b'a laɲini o fɛ cour maaw yɛrɛ kɔni ka u ka poursuitew jɔ ka d'a kan k'olu yɛrɛ kɔni ka jateminɛ na Mahamadou Kamara dossier ko in yɛrɛ kɔni na o jɔda kun ka dɔgɔn ko in na kosɛbɛ ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ma dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko Mahamadou Kamara haya dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni ni ka i sen don ni foroba nafolo suɲɛni baaraw la ko de kɔni ye olu parke maaw ka laɲini ye Mahamadou Kamara yɛrɛ kɔni ka ko hukumu kan ko nka ni baara in yɛrɛ kɔni kun cɛra ni dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔla min y'a yira k'a fɔ ko Mahamadou Kamara a y'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni k'u b'a laɲini cour maaw yɛrɛ kɔni fɛ u k'a fɛnɛ condamné i n'a fɔ u bɛna accusé tɔ ninnu condamné cogo min na ni min ye contentieux de l'État ye ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko parke kɔni ye kuma min fɔ ale fɛnɛ ka ko ye cogo o yɛrɛ kɔni ta ye u b'a laɲini cour maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka peine girimanba yɛrɛ kɔni di ni accusé ninnu ma walasa olu ka kɛ exemple ye u ka tɔw yɛrɛ kɔni lasɔmi don n'a nataw la contentieux de l'État maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa ni o ye Isa Mayiga ye ale ka laɲiniw na k'ale kɔni b'a fɛ parke maaw yɛrɛ kɔni ka Madame Bɔre Filisi Sogo condamné sefa wari miliyari 10 yɛrɛ kɔni sarali la o sefa wari miliyari 10 yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ wari min yɛrɛ kɔni bɔra ni ka o di Guillostar maaw yɛrɛ kɔni ma ka o wari yɛrɛ kɔni tali kɛ kɛlɛkɛminɛnw sanni ko hukumu yɛrɛ kɔni kan na ko ni sefa wari miliyari 10 min yɛrɛ kɔni bɔra ni ka a di Guillostar maaw yɛrɛ kɔni ma
o wari yɛrɛ kɔni bɔra ko k'o yɛrɛ kɔni bila kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni sanni k'o ta hukumu yɛrɛ de kɔni kan ko nka procès verbal minnu yɛrɛ kɔni bɔra kɛlɛkɛminɛn ninnu kunbɛnli kow yɛrɛ kɔni na k'u m'a ye yɔrɔ si la k'a fɔ ko CFA wari miliyari 10 min yɛrɛ kɔni dira ko o minɛnw nana ko yɛrɛ de kɔni na u b'a laɲini juges yɛrɛ kɔni fɛ min ye Madame Buhari Fili Sissoco u ka o condamné o CFA wari miliyari 10 in sarali la komi avion présidentiel ko affaire yɛrɛ kɔni contentieux de l'État ale kɔni b'a laɲini juges yɛrɛ kɔni fɛ ko Madame Buhari Fili Sissoco a ka CFA wari miliyari 2 de sara ko CFA wari miliyari 2 in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ juma na avion yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛrɛ contrat kɔnɔna na ale ni wari min yɛrɛ kɔni bɔra trésor yɛrɛ kɔni na danfara min bɛ o wari fila ni ɲɔgɔn cɛ o de ye CFA wari miliyari 2 yɛrɛ kɔni ko komi wari yɛrɛ kɔni ta yɔrɔ ma dɔn k'a b'a laɲini juges yɛrɛ kɔni fɛ Madame Buhari Fili Sissoco ale ka CFA wari miliyari 2 in sara ni kɔni ko ye parquet ale ni contentieux de l'État maaw yɛrɛ kɔni ka laɲini de ye Madame Buhari Fili Sissoco ale ni a ka accusé ka condamnation ko hukumu yɛrɛ kɔni kan min ye Madame Buhari Fili Sissoco ale ni a ka accusé olu fɛnɛ ka avocat yɛrɛ kɔni bɛna na tɛnɛ nata in na juin kalo tile 7 san 2025 walasa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ fɛ laɲini minnu yɛrɛ kɔni ka kɛ u ka client yɛrɛ kɔni fanfɛla la u fɛnɛ bɛ o laɲini ninnu yɛrɛ kɔni kɛ juge ɲɛma furancɛ fanga ɲɛma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ale yɛrɛ kɔni boli a ka visite la Irisi jamana kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛma ale kɔni interview dɔ kɛ an ka jamana telesoba yɛrɛ kɔnɔna interview min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw ka capacité an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka kɔrɔ fɔla k'an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana bolo min yɛrɛ kɔni dogolen don diɲɛma bɛɛ lajɛlen na interview kɔnɔna na a b'a periperi latigɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi kɛlɛkɛminɛn dɔw bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni bolo minnu yɛrɛ kɔni dili ko an ka Mali jamana ma olu kuma carilen tɛ bɛɛ t'a kalama furancɛ fanga ɲɛmaa bɛ sinsin a kan yɛrɛ kɔni k'ale kan bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni ma o ye kɛlɛkɛminɛnw ye hali n'a sɔrɔ i ye wariba yɛrɛ de kɔni bɔ i tɛ se k'a sɔrɔ cogo si la ko kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛ se ka sɔrɔ lahalaya kelen dɔrɔn de kɔnɔna na o ye ni jɛɲɔgɔnya ɲuman yɛrɛ kɔni bɛ i ni grande puissance dɔw ni ɲɔgɔn cɛ la i n'a fɔ Irisi jamana furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔ la ko kɛlɛkɛminɛn dɔw bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali n'a sɔrɔ wariba bɛ i bolo i tɛ se ka o kɛlɛkɛminɛn ninnu sɔrɔ cogoya si la ko wa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni bolo nka a kɔni dogo bɛ diɲɛmɔgɔ la de son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka kɔrɔ fɔ yɛrɛ kɔni na k'ale kɛlɛkɛminɛn ninnu tɔgɔ fɔli ye dɔrɔn o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni Mali sigiɲɔgɔn jamanaw bɛ Mali yɛrɛ kɔni lajɛ i n'a fɔ menace de ye u ma a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ni ka diɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ka Mali ye cogo falen kosɛbɛ ka da kan u bolo ko min yɛrɛ kɔni tɛ Mali jamana bolo o bɛɛ lajɛlen b'a bolo k'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi kɛlɛkɛminɛn dɔw bɛ Mali jamana bolo ni hali o kɛlɛkɛminɛn ninnu kelen-kelennenw ni diɲɛmɔgɔ bɔra a kalama k'a fɔ k'o kɔni bɛ Mali jamana bolo o bɛ kɛ sababu ye ni Mali sigiɲɔgɔn jamanaw a bɛ k'u ɲɛna ko Mali ye menace ye u ma de ko Mali ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni sababuya la an sera ka ni kɛlɛkɛminɛn ninnu sɔrɔ ko kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ Mali jamana bolo olu ma o bɛɛ yira diɲɛmɔgɔ la wa caman yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo minnu maralen don olu bolo maa si tɛ u kalama kɔni k'olu ma kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ yira wa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛɛ tɛna na yira fɛnɛ furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔ la ko an ka Mali finitigiw ka nin capacité militaire o kɛlen ye ka o ko yɛrɛ kɔni kɛ dogo la k'o kɛ ko fanba yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka an ka jamana ka souveraineté yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ni capacité baw yɛrɛ kɔni dilen an ka Mali finitigiw ma ni diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ minnu kalama a ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan ko kura ye fɛnɛ ko ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni tora an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka capacité militaire la nka a b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ k'ale sa min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ o tɔ ka ca ka d'a kan k'ale son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ka jate la banbacɛwale kɛlɛli yɛrɛ kɔni ni k'a ban pewu ka bɔ i ka jamana kɔnɔna na k'a bɛ temps caman yɛrɛ de kɔni ta furancɛ fanga ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a kuma in kɔnɔ k'a fɔ ko Mali bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛɛ yira diɲɛmɔgɔ la ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ an ka kɛlɛkɛminɛnw dɔrɔn ye ko minɛn girimanba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana bolo n'i tɛ se ka olu sɔrɔ hali ni wariba yɛrɛ kɔni i bɛ se ka u sɔrɔ n'a sɔrɔ jɛɲɔgɔnya ɲuman yɛrɛ kɔni bɛ i ni puissance baw de ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa an ka ni kɛlɛkɛminɛn nin yɛrɛ kɔni hali ni bɔ kɛra a kalama k'a fɔ ko nin dɔw yɛrɛ kɔni bɛ an bolo min ye Mali sigiɲɔgɔn jamanaw ye Mali bɛ kɛ menace ye olu yɛrɛ kɔni bolo alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 Tɔnbukutu gouverneur ale kɔni bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ komi yɛrɛ kɔni couvre-feu min bɛ Tɔnbukutu région kɔnɔna na kabini san 2023 wagati ko dɔ yɛrɛ kɔni nana bɔ ni couvre-feu ye wagati kuntagala la k'a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
Tombouctou couvre-feu ale kɔni bɛ daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 la ne ka ba sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ de kɔnɔna. Dɔ bɔli couvre-feu kuntagala yɛrɛ kɔnɔna Tombouctou région kɔnɔna na o bɛ kɛ lafiyaba yɛrɛ de kɔni ye Tombouctou sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ka da kan i n'a fɔ a b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw na Tombouctou ale ka couvre-feu yɛrɛ kɔni tun bɛ daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 de. Ko nin décision min yɛrɛ kɔni bɔra Tombouctou gouverneur yɛrɛ kɔni yɔrɔ la kabini décision yɛrɛ kɔni carila décision in labaarali bɛ daminɛ o wagati bɛɛ la ko wa décision yɛrɛ kɔni bɛ to labaarali la fo ka taa fɔ ni min yɛrɛ kɔni ye gouverneur ye ale ye décision kura yɛrɛ kɔni bɔ a ko ɲɛ kan ko an ka Mali force de sécurité a kɔni laɲininen don olu fɛ olu ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa gouverneur kɔni ye nin min yɛrɛ kɔni fɔ couvre-feu ale ka se ka labato Tombouctou sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Tombouctou fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na dɔ bɔlen ye couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala la o ye lafiyaba ye région in sigibaa maaw ma wa a b'a yira k'a fɔ de ko Tombouctou région yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya ko ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni donna o kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ni gouverneur ale kɔni bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ni ka dɔ bɔ Tombouctou couvre-feu yɛrɛ kɔni na ka d'a kan Tombouctou ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni ka fusa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Bac examen min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na ni ale fɛ corrigeliw yɛrɛ kɔni kun daminɛna ko nka alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 Segu ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna na école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka bac fɛ corriger nin yɔrɔ kofɔlen in na olu yɛrɛ kɔni balila ni ka u ban fɛ corrigeli baaraw a yirala k'a fɔ ko école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni ma bali dɔrɔn ni ka ban k'a fɔ k'u tɛ fɛ nin yɛrɛ kɔni corriger k'u banna fɛ corrigeliw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko kabini u ye fɛ corrigeli baaraw daminɛ ni o kɔni kɛra tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 fo ka na se alamisa yɛrɛ kɔni na juillet kalo tile 3 san 2025 ko wari min yɛrɛ kɔni kun kan ka di u ma u ka baarako hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o ye fɛ corriger ye ko autorités ma olu ka o wariw d'u ma ko in bɛ école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni concerné kosɛbɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛn tɛ Segu région yɛrɛ kɔni ma minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka taa Segu région kɔnɔna na walasa ka se ka taa correction baara min yɛrɛ kɔni kɛ o école karamɔgɔw de y'a yira k'a fɔ k'u bɛ tile filanin min yɛrɛ kɔni kɛ Segu jamana kɔnɔna na fɛ corrigeli baaraw la autorités ma kan ka wari yɛrɛ kɔni d'u ma walasa u bɛ wagati min yɛrɛ kɔni kɛ Segu région kɔnɔna na ko o wariw yɛrɛ kɔni sara ko nka autorités ma u ka o wariw de d'u ma ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera école karamɔgɔw de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka fɛ ninnu corriger ni autorités ma olu ka wari di u ma école karamɔgɔ ninnu ka kɔrɔfɔ la ko kabini olu ye baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ wari min yɛrɛ kɔni layidu kun taara olu ye k'o kan ka di u ma kabini baara daminɛ fo ka na se an bɛ wagati min na fɔ ko bi k'olu ka o wariw ma d'u ma ko yɛrɛ de kɔni na olu kɔni ye décision ta ka fɛ corrigeli baaraw yɛrɛ kɔni jɔ wa ko ni olu ye ni ka fɛ corrigeli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ o b'a sɔrɔ autorités ye olu ka wari dafalenw de di u ma école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni kelen ni ka fɛ corrigeli yɛrɛ kɔni jɔ u bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni an ka kalanko minisiri kɔni kun ye layidu min ta ni o ye ko résultats yɛrɛ kɔni bɛ bɔ wagati min o bɛ kɛ sababu ye kɔni ni ka u lasumaya baara de kɔni na an bɛ laɲini kɛ an ka jamana autorités fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko yɛrɛ kɔni bɛ autorités minnu yɛrɛ kɔni bolo an b'a laɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka wariw d'u ma cogo min bac examen yɛrɛ kɔni fɛ corrigeliw baara bɛ se ka daminɛ Segu ville kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 an ka Mali camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu olu kɔni y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka CFA wari $1,30,000 yɛrɛ kɔni dalajɛ de ka taa o di an ka Mali état major général des armées yɛrɛ kɔni ma k'o kɛ jukɔrɔmadon ye ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma u ka lakanako kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati min camion citerne bolila ninnu ka jɛkulu nin yɛrɛ kɔni bɛ nin wari in di o kɛra cérémonie na min kɛra état major général des armées yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la o cérémonie yɛrɛ kɔni senfɛ état major général des armées ale ka conseiller kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ni o ye colonel major Didier Dambélé yɛrɛ kɔni la ale fɛnɛ kɔfɛ an ka jamana responsable militaire caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen ni cérémonie kɛyɔrɔ in na wari in dalajɛli baaraw yɛrɛ kɔni labɛnna El Hadji Mohamed Karataw yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale ye camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka jɛkulu maaba dɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni lakanako gɛlɛya min bɛ an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka o gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni ta ka bɔ u kan olu yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka u bolo fara ɲɔgɔn kan k'u ye CFA wari $1,30,000 yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ni ka u dalajɛ k'o di an ka Mali finitigiw ma ka se ka u dɛmɛ u ka lakanako kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major général des armées ale ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye colonel major Dambélé yɛrɛ kɔni u ka kɔrɔfɔ la ko camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni filɛ ni ka wari min fara ɲɔgɔn kan ko o di an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni t'i dɛmɛ don dɔrɔn ye ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma ko in b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali
jamana kɔnɔ don jamana ka di u ye kosɛbɛ jamana kanu bɛ u la k'a b'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko jamana kɔnɔdenw ka laɲini fanba dɔ yɛrɛ kɔni ka jamana ka lakanako yɛrɛ kɔni sabati kosɛbɛ wa a b'a yira k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadoba yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali finitigiw ye u ka kɛlɛ ko hukumu kɔnɔna na a b'a ka wale ɲuman dɔ kɛ ne ka ɲɛsin an ka ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma mun y'a b'o ŋaniya la ne ka jukɔrɔmado kɛ ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma a y'a yira k'a fɔ ko nin ye jamana kɔnɔden ka kɛwale ɲumanba yɛrɛ kɔni ne ka ɲɛsin an ka jamana ka finitigiw ma ko nin kɛwale ɲumanba yɛrɛ kɔni fɛ camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka jɛkulu y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u cɛsirilen don kosɛbɛ Mali ka souveraineté ale ni a ka bɛn ni kelenya yɛrɛ kɔni sabatili la Mali jamana kɔnɔna na nin wagati yɛrɛ kɔnɔna an bɛ an ka Mali camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu maaw fo u ka nin dɛmɛdon yɛrɛ kɔnɔna ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 Vladimir Putin n'ale Russie jamana ɲɛmaa ale ni Donald Trump ni o États-Unis jamana ɲɛmaa kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni jamana ɲɛmaa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ ko hukumu kan kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni senfɛ Donald Trump n'ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jɔn ala yɛrɛ kɔni Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko yɛrɛ kɔni hukumu kan ale Donald Trump ma se ka ɲɛtaga foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko in na ko wa ko kɛlɛ ko min bɛ sen na Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la ko kɛlɛ ko in yɛrɛ kɔni kɛn tɛ ne ka ale Donald Trump yɛrɛ kɔni la nisɔndiya an bɛ wagati min na i n'a fɔ min yɛrɛ kɔni Vladimir Putin ye n'ale Russie jamana ɲɛmaa ye a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Russie ka laɲini ye fɛn minnu yɛrɛ kɔni ye Ukraine fanfɛla la ko kɛlɛ ko hukumu kɔnɔna na ko Russie ti jɛ o ko ninnu si kɔ ko nka o n'a taw ta yɛrɛ kɔni Russie pɛrɛnnen don ne ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la négociation baaraw la kabini Donald Trump yɛrɛ kɔnɔna na États-Unis jamana ɲɛmaaya la ni o kɛra janvier kalo wagati ni kun y'a siɲɛ 6nan yɛrɛ de kɔni kumaɲɔgɔnya ka tɛmɛ Donald Trump ale ni Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛ la Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ko hukumu kan yani jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni ka kumaɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la yɛrɛ kɔnɔna o y'a sɔrɔ min ye États-Unis ale ye laseli kɛ k'a bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni di Ukraine ma Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis ale bɛna olu dili jɔ Ukraine ma n'i y'a ta k'a lajɛ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma o kɛlɛ ko yɛrɛ kɔnɔna na o ka ca ni Ukraine ka alliés bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɛ wa États-Unis yɛrɛ kɔni filɛ ni k'i ban ka kɛlɛkɛminɛn modèle suguya minnu yɛrɛ kɔni bila ka taa di Ukraine ma o bɛ kɛ sababu ye ne ka Ukraine yɛrɛ kɔni bila kɔlɔlɔba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Russie ale bɛ k'i ka attaquew caya kosɛbɛ ne ka ɲɛsin Ukraine ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko in bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Russie ka maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka dugukoloba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ Ukraine ka maaw la alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 Ukraine jamana ɲɛmaa ni o ye Volodymyr Zelensky ye ale yɛrɛ kɔni kun taara Danemark jamana kɔnɔna na a ka o tagali yɛrɛ de kɔni senfɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na min ye Volodymyr Zelensky ye ale bɛ laɲini kɛ a jɛɲɔgɔn européen yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛ dɛmɛ min yɛrɛ kɔni don Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a b'a laɲini a jɛɲɔgɔn européen yɛrɛ kɔni fɛ u ka dɔ fara o dɛmɛ yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Volodymyr Zelensky ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko États-Unis ale bɛ fɛ ka i sen bɔ a ka dɛmɛ kɛli la ne ka ɲɛsin Ukraine ma ko kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna Donald Trump ni Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni taara se fo kelen kuntagala yɛrɛ de kɔni ma wa Yuri Ushakov ni ale yɛrɛ kɔni ye Kremlin ka conseiller diplomatique yɛrɛ kɔni u ka kɔrɔfɔ la ko Vladimir Putin ni Donald Trump ka kuma yɛrɛ kɔni kɛra kuma jɛlen ye bɛɛ y'i ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye ko u ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Vladimir Putin ale ye Donald Trump yɛrɛ kɔni lakunnafoniya ko Russie bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ani Ukraine ka kɛlɛbanko in yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na u ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ban ni kumaɲɔgɔnya ye ko wa Vladimir Putin ale sinsinna a kan kosɛbɛ fɛnɛ ko min yɛrɛ kɔni Russie fanfɛla ye olu ka laɲini yɛrɛ de kɔni ye ka kumaɲɔgɔnyaw to o ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kɛlɛbanko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ u ye kumaɲɔgɔnya min daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kabini wagati tɛmɛnenw la ni o kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kun daminɛna Istanbul de ni o ye Turki jamana ye ko nka Vladimir Putin kɔni y'a gɛlɛya Donald Trump ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Russie ka laɲiniw ye Ukraine ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Russie ye ale ti ban o ko ninnu ma a ti jɛ o kɔ fɛnɛ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na Russie ale bɛ fɛ Ukraine yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni kɛ o de ye Ukraine ka région 4 bɛ yen ni nin région ninnu yɛrɛ kɔni yɔrɔ dɔw bɛ yen Russie ka maaw de bolo Russie kɛn bɛ ni k'a fɔ ko a bɛ fɛ Ukraine ka a ka o région 4 ninnu di a ma k'a ni Crimée fɛnɛ ni min yɛrɛ kɔni tilala o ni ɲɔgɔn cɛ la san 2014 wagati k'a bɛ fɛ Ukraine
ka o yɔrɔ in fɛnɛ di a ma. O fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ i bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka laɲini dɔ ye ko ŋaniya min bɛ Ukraine kɔnɔ ni ka don OTAN yɛrɛ kɔnɔ na ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ye a k'i kɔ don o ko in ma min ye OTAN ko ye a k'o bɔ a ka jatew yɛrɛ kɔnɔ na. Nka n'i y'a ta k'a lajɛ Ukraine kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko Russie bɛ ka condition min yɛrɛ kɔni fɔ k'ale fɛnɛ tɛ jɛn ni o ye. K'ale de kɔni kɛ bɛnni ka jamana fila nin yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ ko in banni yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ fo Donald Trump yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko jɔn k'a la ale kɔni ma ɲɛtaga foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ jamana fila nin ka kɛlɛ banni k'olu ko mun k'an na. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kan ni lacarili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la. Wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.